ko yala ko le ye harami a haramiyara kun jume kama an kana kun ɲini haramu dɔ dɔrɔn a to yen ase kuranɛ kɔnɔ ala ma nin fɔ yɔrɔ siɲɛ dɔ la ne ye nin jaabi di kafiri kuraniw y'o tigɛ tigɛ k'o filifili ka taa yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko le haramiyali kun ma fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ si o y'o kumanin tigɛ k'o bila ko ne yɛrɛ ko le ma haramiya yɔrɔ a bɛ ten de o ala u b'an nɔfɛ sisan dɛ k'an ka kumaninw tigɛ tigɛ dɔrɔn o ka laɲini ka sɔrɔ a la dɔrɔn k'a filifili ka taga ten kabako don le haramiyara mais silamɛya la haramiyara nin de kama wa ala m'o fɔ kira fana m'a fɔ ko nin de kama haramiyara diɲɛ chercheurs yɛrɛ de ye ɲinini kɛ ka taa bɔ fɛn damadɔ ka lɛ la mun b'a la hali n'a kun ma haramiya k'a sogo kun man kan tɛ ka dun tellement banakisɛ min b'a la olu yɛrɛ tɛ silamɛ ye dɛ les sogodunnaw yɛrɛ de y'o recherche kɛ k'o bila diɲɛ fɛ ten mais i bɛ kuma dɔ mɛn ko alakira kun sigilen dɔ lɛ kan alayhi salatu wasalam ko kɔnɔ dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ko bɔrɔbɔrɔ wa mun ko sina ka barika wuli ko sina ka barika wuli ten ka alakira ɲɛkɔrɔma tigɛ alayhi salatu wasalam o kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn ko alakira ko lɛ siranna o sina ka alakira la bin ten ko ye alakira la bin bon ko kelen ka alakira la bin ka alakira to dugu ma ko alakira y'a fɔ lɛ tatɔ ma ko alharam o tɛ tiɲɛ ye dɛ fɛn haramu cogo bɛ se ka kɛ tan lɛ ka kira la bi o lɛ tatɔ kira k'a fɔ ko alharam bon mɔgɔ yɛrɛ bɛ yɛlɛ lɛ min kɔ la o tɛ bi lɛ ye dɛ i n'a sɔrɔ o ye o waati lɛ ni fali kun bɛ sɔn ka kɛ kundama ye walima so n'o tɛ lɛ ka surun cogo min mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛ o kɔ la fo ka mɔgɔ bɔ ka bi ye bon an y'o de fɔ n k'olu de tɛ tiɲɛ ye o haramuyali cogo minnu bɛ fɔ lɛ la o kumaw de man kɛnɛ ani lɛ ma haramiya o tɛ kelen dɛ lɛ haramiyalen dɔ maa fɛn fɛn b'i ka baara kɛ lɛ sugodun ye ni ala bɛ ɲɔgɔn na kuranɛ kolojɛ yɛrɛ de bɛna ni lɛ ka haramiyali ye kuranɛ kolojɛ o de b'a yira k'a fɔ ko lɛ ye haramu ye a kana dun dɛ parce que n'olu kumaw fɔra i b'u ye u bɛ to yɔrɔ dɔw de tigɛ ten dɔrɔn ko lɛ tɛ haramu ye parce que lɛ sugodun ka d'olu yɛrɛ ye k'a mɛnna anw yɛrɛ de da ko fɛn tɛ lɛ la o tuma maa bɛ seli k'i ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ la ni kɔrɔn tɛ lɛ sugo ye haramu ye a ye nin bɔ a la parce que nin de ka di mɔgɔ jugu ye ka kumaw tigɛ tigɛ k'a tigɛ tigɛ k'a bari lɛ sugo ye haramu ye ka n'a fɔ ye hali waati la an y'a ɲini ko mɔgɔw ka tangalan ta o tangalan ko kuma o tora o kuma fana don bololanɛgɛ nunjan dɔ ni nunpɛtɛ dɔ fana dugumala la k'a ye ko an yɛrɛ ko maaw ka tangalan ta an ka tangalan tɛ dɔwɛrɛ ni kuranɛ tɛ kuranɛ aya fɔra yɔrɔ min hadisa fɔra yɔrɔ min alakira ye fɛn min kɛ tangala ye o kumaw fɔli o de ye tangala ye mais ka taa e yɛrɛ ka marché bololanɛgɛ don ayatu kursi sɛbɛnnen b'o kan ani qul a'udhu birabbil falak birabbin nas qul huwallahu ko sɛbɛn i ka bololanɛgɛ la e bɛ i ka jago de la feere ka ni voix yɛrɛ bila o dugumala la ko ne yɛrɛ ko ka tangala ta bon mun image ba ka bɔ a bɛ taa kɛ mɔgɔw ɲɛna i n'a fɔ ne yɛrɛ de ye o daga ko baasi t'a la ka sɔrɔ haramu dɔ dɛ nka kuma tɛ dɛ u y'a tigɛ de k'a bila a kɔrɔ n'o tɛ n ka kuma u bɛ nin de k'an na quoi hali kɔsan n'a bɔra kibaruya min kalama ni an ka interpellation a bɛɛ ye kuma tigɛtigɛlenw de minnu b'a ka mɔgɔw wele ka na Noël ni 31 na an y'olu de jaabi aw k'aw ye malikiya de aw bɛ tila ka mɔgɔw wele k'u ka Noël kɛ ko fɛn t'a la chrétiens de ka fête ye Noël ye silamɛ ka fête tɛ aw bɛ maaw wele ko ka 31 ko fɛn t'a la olu de ka fête don silamɛ ka fête tɛ aw bɛ maliki min yɛrɛ kɔ maliki ye mun fɔ Noël ko la ni 31 an y'o kuma de fɔ kitabu dogolen tɛ al-madkhal a sɛbɛnnen b'a la libun hajj o y'o partinin de tigɛ ko ne ko ko mɔgɔ kana feere kɛ chrétien ma i kana nafɛn feere a ma i kana sogo feere a ma o tuma an bɛ ji min na nun de ye n ko ne yɛrɛ ye commerçant de chrétien ka t'i ka bitigi la k'a mago bɛ sogo la e y'o mɛn jɔn da ko mɔgɔ ko feere kana k'a ma walima e y'o mɛn jɔn da ko dɔ ko fini kana feere a ma ka kuma tigɛ dɔrɔn walasa ka lagosi las'i ma walima k'i coron jogo do a bɛɛ tɛ kafiru nɔ ye dɛ i dalen bɛ caman na ko silamɛw do olu yɛrɛ yera nin na parce que an ka janfa an bɔra a kalama minnu y'a janfa kɛ an yɛrɛ bɔra a kalama a bɛɛ tɛ kafiru ye koyi silamɛ dɔw de bɛ ko nin kɔrɔ dɔrɔn a ye nin kɛ ka karisa ka tɔgɔ bin k'a ka dawula bin k'a sen siri wallahi o y'a dabɔ o de kama ala de ma sɔn n'o tɛ janfa belebele de kun labɛnnen don ko nin kɔrɔ mais ala de man k'u sago ye an yɛrɛ bɔlen ka kuma ni walawala chrétien dɔw taara ne yɛrɛ fɛ misiri la chrétien 4 ɲɔgɔn na muso dɔ b'a la k'u nana yafa ɲini na ko wallahi kuma kun fɔlɔ k'u ma kɔlɔkɔlɔ dɔgɔ a ma da ne kan mais an yɛrɛ bɔli min kɛra ka kuma walawala
ko y'a faamu ko jaa an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ de kun bɛ fɛ kan coro ko n ka yafu ma ala kama n ko yafara aw tɛ o silamɛ dɔw de ye ni janfa labɛn an kama walasa kan coro olu de don n'o tɛ aw tɛ fiye bi ko an bila wajulu la san 30 ni dɔɔni dɔw b'u da sago fa an ma yɛrɛ an ka wajulu si ka kɔrɔ n'o dɔw bangeji yɛrɛ ye san 30 ni dɔɔni an bɛ se k'a ko feere kana kɛ numa balo kana di nin anw de ko wajulu la n ko kira ko alayhi salam ala yafara dɔw ma ka don arijinɛ n'a kelen ka wulu lami o de bɛ Bukhari kɔnɔ ka ji di wulu ma dama a ka ji mi ala yafara ma ka don arijinɛ na maa min b'o kuma fɔ o b'a fɔ ko dumuni kana di chrétien ma n'a kana feere chrétien ma aw de ko aw ye malikiya ye n ko malika kitabu n'aw t'a yɔrɔ dɔn ne y'a yɔrɔ de yira aw la aw b'a ka mɔgɔw wele kana fɛti min ma silamɛ fɛti tɛ an ka fɛti tɛ Noël ye an ka fɛti tɛ 31 ye an bɛ sira o fɔli la wa 31 tɛ an ka fɛti ye Noël tɛ an ka fɛti ye chrétienw ta de don bon aw minnu b'a ka silamɛw wele ka taa 31 ni Noël ma a ye taa maliki kitabu lajɛ sɛbɛnni min b'a kɔnɔ o de ye nin ye o sina ko yɔrɔ de tigɛ dɔrɔn k'a kɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ de ko aw kana nin kɛ k'a sɔrɔ a b'olu yɛrɛ de ka kitabu kɔnɔ e ma ko nacogo ye sisan wa bon ni ɲɔgɔnna de b'an ko wagati bɛɛ ani yɔrɔ bɛɛ lɛ ta kelen filɛ u y'o tigɛ a ye tangala ɲini u ye bololanɛgɛ dɔ fabriquer k'an ka voix bila o kɔrɔ nin fana kelen filɛ wa caman fana bɛ kɔfɛ mun tɛ ni si ye mais n'i bolo bɛ ala bolo maaw bɛ jɛ i sen na i tɛ bi abada ala k'an kisi ka bɔ o tɔɔrɔ